Tellement que han e cɛ Mali Mali y'a dan ye koyi. Lajila ko i t'a dɔn k'a fɔ artiste kungo ka gɛlɛn f'i ka t'i yɛrɛ sɔrɔ polisi la de. Walayi n'o kɛra i bɛ masaya segin Ala ma. Mais a bɛ zéro jɔn ka biti bila ka taa fɔlɔ. Cɛ te ma bɔ. Te yan. Ɔ. Ne ye wari d'a ma ne ka te san. Cɛ non damatɛmɛ a jateminɛ sisan ni fɛnɛ ni ka muso nana gɛrɛ na ko ja donna fɛnɛ wɛ. Ka ko ja don i la cogo di e yɛrɛ tɛ taa kalama ka fɔ i ni ka muso bɛ ka na kan mun na e ma se ka wari di ne ma ne ka te san. Non cɛ i salama yɛrɛ n t'i faamu dɛ. Ko arangini dɔ bɛ yan. A bɛ yen arangini bɛ yen. E t'a kalama. O ye fɔ waati mais n'an bɛ taa an bɛ se quoi. Se cogo t'an na yɛrɛ. Nin kelen na an tɛ se dɛ. E ne ɲɔgɔn cɛ an tɛ se. Se cogo t'an na yɛrɛ. E bɛ te wuli ka d'a ma an ka min te wuli ka d'a ma an ka min n'i t'a wuli ka d'a ma i k'a to yen wari t'an bolo. Sadio. Ouais. Cɛ mais n sutura dɔɔni. Ah mais n ka cɛ pour que k'e sutura i nana cogo min na. I nacogo de ma ɲa quoi. Ouais effectivement mais n nacogo ma ɲa ni n ka muso de nana gɛrɛ n na wa n yɛrɛ tun bɛ fɛ k'a présenter la yɛrɛ. Voilà. Bon. Voilà. Donc nin ye n ka muso de ye quoi. Ahan. Ça va. Ouais. Ko bɛ cogo di? A tɔgɔ. A tɔgɔ Aïcha. Aïcha. Ouais. E ala Aïcha ça va? Ko bɛ cogo di? Voilà. I bɛna n'i nana voilà. Cɛ n tɛ Aïcha ko nin kulonkɛ la sisan dɛ. Aïcha. Ala yɛrɛ de bɛ fɛn fɛn la n'o t'o kulonkɛ la sisan. Wari tɛ Aïcha ko tɛ dɛ. Te Aïcha o Aïcha o nin bɛɛ de kelen. N kɔni b'a dɔn te Aïcha kɔni o ta ye ja den dan ye. O de kama Aïcha fɛnɛ ka di o. Yɔrɔ e ala sa n ka cɛ. Laji la. Walayi sani b'a dɔn te Aïcha y'i bolo daga la. Walayi a ma ɲɔgɔn bolo. Ok fo waati. E ma an bɛna sukaro k'a la sisan. Awɔ. Cɛ te posɔn. Non n ka cɛ c'est pas te a mɔnna ka ban o ma f'u ma. Problème tɛ yen. N bɛna sukaro k'a la sisan. Nin ye mun mɔgɔ sugu ye? Ouais ça va. Cɛ mais e nana mun de ɲini yan? N ye mun den mɔdɛli tan tɔ? N fana bɛ don mɔgɔ kan nin cogoya in na tan I ka bébé dɔgɔnin de. A dɔgɔnin wa? I ka bébé dɔgɔnin. Ɔ mais nin bɛna mun ɲini gɛrɛn na yan nɔ? Ba kelen ba kelen. A bɛna mun ɲini yan nɔ? Ayi n bɛna mugan mugan ye ne ma mugan mugan. Mugan e bɛ taa mugan mugan na e bɛna taa mun de k'o la? Voilà. E y'a di ne ma bani ne bɛ mun k'a la ne yɛrɛ b'a dɔn. Wa n t'a di. I t'a di. N t'a di. I t'a ɲɛ yan. N da jala n t'a di. I t'a di. N t'a di. Aya. Bon bébé ne mago b'i den. Ɲɛ ɲɛ faga koyi. N ka cɛ. I fara. Ok problème tɛ yen. I bila bɛɛ la fɔlɔ sa i bila bɛɛ la fɔlɔ n ka bébé mago bɛ 2000 francs na quoi. A di bébé ma. Bébé 2000 francs. Voilà. Donc faut pas te. Si t'a kɛ 3000 la. Walayi o t'o fɛ dɛ. Voilà. Ala koyi. Ala ka Donc o b'a gérer ouais. Super. I dɔgɔnin ka mugan d'a ma. Ne ko mugan de tɛ n bolo. Non n ka cɛ kuma caman man di ye mugan d'a ma. Wa a tɛ ne bolo k'a d'a ma de. A t'e bolo. A tɛ ne bolo k'a d'a ma. Wala n ka cɛ i sigi tan. N bɛ nin dilan sisan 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 i sigi tan. Kana na mɔgɔ dɔw ɲɛ don mɔgɔ la gɛrɛn na. Wala i sigi tan. Bon super. Aïcha a b'a essayer a bɛ yafa a ma quoi. Wala n ka cɛ. Donc e bɛ ne gɛn ka bɔ gɛrɛn na. Ɲamɔ sa non gɛn tɛ ɲamɔ ta ɲamɔ ta. O ye problème tɛ yen bébé an ka taa. Wala Aw ma gɛn don wa? Non chaise nɔgɔlen don. Mais foba tɛ yen wa? Voilà. Tɛ foyi ye. E ka den mɔgɔ den wa? Maa sigilen bila gɛrɛn na te tɛ ka bɔ a la. Na figi. Diɲɛ ma don o don ni yɛrɛ ko fɔ de bɛna di ne ma. Ala b'a sɔn ala bi ala b'a sɔn. A cɛ fɛn min k'i k'i kɔrɔkɛ ye k'a dalen kɛ k'a ka tigɛ. Cɛ ne yɛrɛ la i ye lakalakatɔ ye o cɛ. Mɛ ka. Dɔwɛrɛ mugan dɔwɛrɛ mugan ale jɔ ye sisan sisan. A mun ji mɛ ma ya. E b'i yɛrɛ kɛ mɔgɔ dɔgɔ ye i ye la i bɛ nin faga yɛrɛ de. E ni ala cɛ ka 600 di dɔrɔmɛ 20 a balima e k'a ban k'o d'e ma ko parce que e ye lakalakatɔ ye. N ka cɛ hali ne bɛ boji sururu i nɔfɛ de. Ale ka ban ka dɔrɔmɛ 20 d'i ma. Walayi bilayi kana kasi sa kana kasi. Ne minɛ tan ne minɛ ne minɛ. Wala o minɛ kana kasi ya ma. Ala y'i sara. Amina yarabi. Ala y'i sara. Ami ami ami. Wala ala y'i sara. Ami. Ala ka balima jugu changer. Ayi n ka cɛ tiga bɛ yen na. I yɛrɛ kan'i yɛrɛ kɛ mɔgɔ bɛ. Ne taara. Cɛ lakalakatɔ ya kɛ i tɛ se ka ko dilan i yɛrɛ. N ye Blaise Koyita. E ni ala cɛ cogo. Oh damatɛmɛ Sanjago. Oh manager bisa. A ti wan. Cɛ fila jumɛn tɛ yen. Non maga foyi tɛ yen. Ko bɛ cogo di? Cɛ tɛ ma mɔ fɔlɔ. Walayi tɛ n yɛrɛ n ka cɛ Aïcha. A ma mɔ fɔlɔ. A mɔna ka ban n bɛna sukaro k'a la sisan. A damatɛmɛ. Walayi bilayi manager. Non. Cɛ ko bɛ cogo di? O tɛ cogo la. A kumana fama yɛrɛ. Non trop wala trop yɛrɛ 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 de. Ala. Chef mun na LG ma. LG LG LG. An ka jeli sa LG f'an bɛ to ka sigi na. Tile ma taa. Awɔ awɔ awɔ. Voilà. Awɔ. Tile fana ma. Allah wala. Ka sɔrɔ a bɔra ka n wele sa ko Ayisa k'a ye Ayisa a ye remorque fa. Ko a bɛ ka na di yan. Kana nin fɔ n E ye dɛ. yɛrɛ dama tɛmɛ ma. Han? E cɛ a donna. Sanjago E ala. a G1 ni ne dama tɛmɛ. Awɔ. Cɛ tɛ ka mun joona cɛ. Walayi y'a ye sa. Santiago Santiago. Eh, A ko E cɛ LD. Cabe di. Non a tɛ togo la. Cɛ. Cɛ yɛrɛ bɛ ka kuma na sisan sisan. Ah. Walayi. Ba ba ba. An ni cɛ. Ouais. Cɛ ma yɛrɛ bɛ te kan. Walayi ma ye sa. Cɛ kibaruya min bɛ dugu kɔnɔ an ma bɔ a kalama. N'an t'o kalama walayi. Kojuguba dɔ kun. Awɔ. Sanba mana kun na. Awɔ awɔ. I b'a dɔn a taara n tura Afiriki yan. O t'a bannen dɛ. Ɛɛ munimane fanasiri kɛ yɔrɔ. Awɔ awɔ. N'a kun na taa n'o ye an bolila ka taa ne ye n ka sɔrɔ ka kale bila n ka na taa. LD. Ne ka ko bɛ tan ni e bɛ ne cɛ yɔrɔ. Wari tɛ journal mɔgɔw y'a fɔ. Nkalon tɛ. N t'a jogo bila walayi. Walayi. Bon, très bien ça. O mana ko Ayisa yɛrɛ ma ko falen ma ka di ne ma donc e ala e ye ne faga. Ayisa mɔgɔ. La Ayisa mɔgɔ bɛ baara la dɛ. Ayisa mɔgɔ bɛ baara la. Sisan u bɛ ka fɛn dɔ bɔ sisan ko Ayisa. Avion Ayisa de la o ya. Han? la Donc oui. cɛ est ce que nin ko in bɛ cogo min na Awo Sanjago. e jɔ nin ko in bɛ cogo min na Sanjago. Cɛ LD. I ka ko a bɛ ka tɛmɛ awɔ tɛmɛ. nin ko in bɛ cogo min na ne bɛna Bon, très bien ça. Cɛ tɛ ka mun cɛ. Cɛ élément tɔ dun. lima wa Ɔn, o ma se yan bi yan. Ne yɛrɛ bɔra sisan ne bɛna damatɛmɛ dɔɔni sɔrɔ yan. Wala damatɛmɛ kelen de bɛ yan. Sanjago. Ouais. Nin yiri ɲɛ tɛ nin na. Aw ɲɛ b'a la ɲɛ b'a la. Nin yiri. Awɔ. Nin yiri marigi man ɲi. Ahan. Ni yiri yan. Ee, Ahan. Mun de b'a la? nin yiri. Awɔ. Dumɛnɛ dɔ de b'an fɛ yen don o don o de bɛ na nin yiri ɲimi k'a ban pewu. Damatɛmɛ. Awɔ. N b'a fɔ ko ci dɔ bɛ n bolo yen fɛ n bɛ na sisan. I y'a fɔ i y'a fɔ. Fa o t'a bannen dɛ. A fɔ damatɛmɛ n bɛ na. Han? Awɔ. Sanjago. Awɔ. Ɛɛ, cɛ jamana kibaru in tɛ fɔ ka A ban. man ɲi a man ɲi a man ɲi. Walayi jamana A ti ban. a tɛ ban pewu. Awɔ. N ko arasama ninnu m'a f'i ye mun tɛ jarabi u tɛ muso fɛ o. Awɔ arasa tɛ jarabi. Arasa tɛ muso fɛ. Awɔ. Mɛ ne ye cɛnin dɔ ye. Awɔ. Ɔ kunun. Awɔ. A bɛ ka tɛmɛ a ka arasa de wulila ka tugu denni kɔ ka taa denni je denni na ka na. Nkalon tɛ. Awɔ a sugu bɛ kɛ o a bɛ kɛ. Sanjago o t'a bannen. Awɔ awɔ awɔ. Mɛ Sanjago surɔ gɛrɛ na. Awɔ. Ne ye ko de ɲɛna a ma deli ka ko min ɲɛna. Ayi ma awɔ awɔ awɔ. I delila ka soso arasa yan. Arasa bɛ soso kun. N m'a mɛn n m'a mɛn n m'a mɛn. Arasa bɛ soso min kun ne delila ka yan. Soso arasa man nin. Awɔ. Awɔ n ka cɛ a bɛ kɛ o a bɛ kɛ. Sinon hali bi fɛnɛ bi Awɔ. ne ɲɛ bɛ dimɔgɔ dɔ la mɛsi de b'a kun. Awɔ awɔ a bɛ kɛ a bɛ kɛ a bɛ kɛ. N'o olu man ɲi. Jamana kibaru in tɛ fɔ ka ban. Awɔ awɔ awɔ. Ee, kabako don. Awɔ. Sinon o t'a bannen dɛ. Awɔ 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 awɔ. Mun de b'i la? N ka cɛ hakɛ to tan. Sanjo Wala ayi non gɛlɛman tɛ o. a yɛrɛ bi. N ka cɛ.